An filɛ nin ye yan Washington DC Capitol o filɛ nin ye an kɔfɛ ni o ye États-Unis wasaden bulonba ye Donald Trump ale ka kalekansiɲɛ ni o ye a ka fanga tali don yɛrɛ ye o ɲɛnajɛba o tun kan ka kɛ fɛrɛ kɛnɛba de kan yan kɛnɛma nka ka kɛɲɛ ni nɛnɛba ye fo nɛnɛ ani fiɲɛba min b'a la ka ci nin waati yɛrɛ la Washington DC États-Unis faaba kɔnɔna la kalekansiɲɛ États-Unis a jamana ɲɛma 47nan ale ka fanga ta o bɛna kɛ Capitol kɔnɔna la aw yɛrɛ ɲɛ b'a la cogo min na lakana tigilamɔgɔw kɔni olu kɛlen don ka fɛɛrɛw ta cogo min na ka se ka yan yɔrɔ kɔni lakana nɛgɛ dɔw olu bilalen bɛ yan Capitol dalalaw la walasa ka se ka lakanako kɔni o tɔ kolo giriya États-Unis ɲɛma in ka kɛlɛkɛsiɲɛ kɛli kɔnɔna la o ye Donald Trump kanubaw dɔw dusu kasi ani olu minnu sera ka kuma yan sabula olu dɔw tun b'a fɛ ka Donald Trump yɛrɛ ye u ɲɛ la a ka kalekan kɛ k'a bolo da bibulu kan walasa a ka kɛ États-Unis jamana ɲɛma 47nan ye nka ka kɛɲɛ ni nɛnɛ ye olu tɛna se ka Donald Trump ye ani Donald Trump kanuba minnu kumana olu dɔw yɛrɛ kan bɔ k'a fɔ ko olu jigi b'a kan Donald Trump a ka a san 4 nataw kɔnɔna la a bɛna fɛɛrɛw ta cogo min na ka se ka États-Unis sɔrɔko économie ko o sankɔrɔta wa Donald Trump yɛrɛ kunu ale ye kan bɔ ɲɛnajɛ belebele dɔ kɛnɛ kan yan Washington DC a kanubaw ɲɛkɔrɔ ko n'ale sigira k'a ka fanga daminɛ yɛrɛ la k'a bɛna fɛɛrɛw ta teliya la walasa ka se ka États-Unis dancɛw lakana ka fɛɛrɛ ta walasa ka se ka pétrole taji o bɔli tɔ sankɔrɔta ani fana ko mun ye wɔki ni o ye kɛrɛnkɛrɛnya la politiki fɛrɛw ye minnu kɔni tɛ Donald Trump kɔniw la ko ka dan sigi olu hakilinaw bɛɛ lajɛlen na VOA Bambara kɛnɛ kan bi an ka laseli ani an ka kunnafoni kɛnɛ Mali kura mun bɛna bila sen kan bi an bɛna walawalali kɛ o kan a kana to o ka fɔ kɔ sɔɔni dɔrɔn VOA Bambara sanfɛ.